ni fama ko aka da yɔrɔ mun na a ye da ye deuxième a ye dugawu kɛ fama ninnu ye ne ye misaliya kelen fɔ mɔgɔw m'a faamu bi fama ninnu bɛ komi mana anw bɛ komi kɔkɔ dugu ye sanji ye ɔ ni sa finna ni donna mana kɔnɔ ni kɔkɔ donna mana kɔnɔ hali ni ji bɔra bara kɔnɔ fɛn t'i sɔrɔ ɔ kɔgɔ kan ka bila mana min kɔnɔ n'i y'o mana daga n'o wo sɔgɔsɔgɔra ni sa nana kɔgɔ bɛ yɛlɛ o kɔgɔ bɛ fara ji kan donc o la faama ninnu bɛ komi mana anw kɔ kalama de n'u t'an cɛla dɔrɔn a ti ɲɛ jamana bɛ cogo min na n'u ko min ka da yɔrɔ min na o ka da ye an tɛ se ka u kalan u ka baara la u ye faso fini de don fasodenw lakanani kama anw tɛ se ka u kalan ka fɔ u ye nin k'an tonakaw la n'o don n'a na dɔrɔn baara bɛ cɛ u bolo n'u ko min ka da yɔrɔ min na u ka da ye n'u ko bɛ min fana f'u ye parce que mɔgɔ tɛ k'u tɛ ne kari yɔrɔ dɔ dɛ donc n'u ko bɛ f'u ye ni fɛn b'i kun na n'i ba dɔ ye fɛn dɔ bɛ yen donc o la olu nana an kɔlɔsili de kama n'u ko an ka da yɔrɔ min na an ka da ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka baara in ye o finitigi ka ca ala bɛ finitigi min fana lajarabi ka na olu bɛ kɛnɛ kan o t'a bɛɛ minnu ye tunakɛ yan u b'a kalama u ye minnu ɲini ala fɛ ani minnu ye mutation ɲini o de ka ca fɔ ne yɛrɛ ko n ko an ko a laban n ko ne tɛna dugawu kɛ jɔyɔrɔ faamaw ye bilen parce que an bɛ fɛn o fɛn dɔn a bɛɛ bɛ galo la ka taa donc o la o b'a yira k'a fɔ yan dugawu de bɛ jaabi hamiw fana de bɛ u fana na n'i ka jamana kɛlɛcɛ n'i y'a kɛlɛ n'a taara i b'i ye jamana fagariw ko nin cɛla parce que sigi ka da donc ninnu y'an ka jamana kɛlɛcɛw de ye ni se kɛra ninnu na anw bɛ tunu kumana an b'a ɲini ala fɛ ala k'an n'u dɛmɛ ala k'aw faga sigi ala ka barika don ala ka bɛɛ sara mana bisimilahi rahmani rahim an bɛ o wudi n'i sera ka hakɛ min sɔrɔ bisimilahi rahmani rahim ka barika don an ka jamana na ka barika don an yɛrɛw la o kɔfɛ allahumma salli ala nabi rahmati o de ka di kira ye kojugu nabi rahmati ka da ye kojugu mana ni min sera ka hakɛ min sɔrɔ o la yan ye haminako dilan yɔrɔ de yan ye yɛrɛ ɲini yɔrɔ de yan ye dugawu jaabi yɔrɔ de ɔ ni dadimi t'i la i jɔlen ala ɲɛma n'i ma se ka min fɔ mɔgɔ t'o f'i ye dɛ mana ala ka bɛɛ ka hami nɔgɔya ale bɛ nin cɛ ɲumanba min na nin ye nin ye katikati ɲini yan a y'a katikati boli ka na a b'a bolo o tuma ni i y'i tugu k'i jɔ ko nɛgɛso an bɛ taa k'i jɔ ala k'an dɛmɛ a ye fatiya min na ou bien